sanayɛlɛ kalan min ye sanayɛlɛ kalanso ye sɛnɛ baganmara ale ni jɛgɛmɔ ni vétérinaire k'an ka jamana kɔnɔ a siɲɛ fɔlɔ nin y'o dayɛlɛtɔ ye bamakɔkaw fɛ yen école supérieure privée des sciences et techniques agricoles Sotiba Bamako yan min ye maa min b'a fɛ sa ka kalan kɛ sɛnɛko ta nasira fɛ baganmara jɛgɛmɔ système LMD ni maa min b'a fɛ ka DIT kɛ sa licence kɛ en médecine vétérinaire olu fana bɛ se ka taa ye min ye DIT reproduction animale ale ni waatiw la maa minnu mana yen sugandi i kɔni b'a dɔn i bɛ wasa sɔrɔ sabula min ye baganmara jɛgɛmɔ ka taa se vétérinaire baaraw ma o bɛɛ lajɛlen 98 74 47 74 98 74 47 min ye Agri-Sup Bamako ye a bɛ Bamakokaw fɛ yan kɛrɛnkɛrɛnnenya la Sotiba Stade Malien ale ka ndolati kɛrɛ kɛrɛfɛ n'aw taara ye don o don k'aw bisimila ka ɲɛ Jules Jean B Kone vétérinaire don wa min ye kalanso in ye a tigi ye ale yɛrɛ ye a y'aw boli joona sabula min ye kalanyɔrɔ in ye a kalanso a hakɛw dɔnnen don yaasa aw ka se k'aw denw tɔgɔ sɛbɛn joona u ka kɛ an ma jigisigi ye. Dugu kɔnɔna sigida dɔ la bɛɛ b'i ci la nka baara o baara kɔfɛ laɲini dɔ bɛ yen laɲini min bɛ kɔlɔsili walima bololabila ko fɔ Fatu filɛ nin ye a bɛ baara kɛ BTP de la a ye baara kura dɔ boloda k'a sɔrɔ a ma ko fɔ EDM mɔgɔw ye o nana ni mun ye kuranfili dɔ tigɛra sigida kelen bɛɛ bilala dibi la Fatu ta ye bololatigɛ dan ye wa a dan ma diya mɔgɔ si la nin ye Mamadu ye taxibolila don k'a to mɔbiliboli la a ye kuran poto dɔ gosi k'a kari a ma boli wa a janbɛ bɛɛ ka lakana na nka bɛɛ tɛ nin hakilina ɲuman in sɔrɔ ko la fɛn bɛ jate kan ka minɛ an kana kɛ Fatu ni Isa ɲɔgɔn ye an ka kɛ i komi Mamadu. N'aw bɛ fɛ ka dingɛsen baaraw kɛ aw bɛ EDMSA ka servisiw wele walasa aw kana tiɲɛni agence EDMSA mun ka surun aw la. Aw bisimila hôtel Lafiya la n'i ko hôtel Lafiya wulikajɔw bolodalen don walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na ka kɛ ni kuran tigɛtigɛ ye walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na aw ka séjour la hôtel kɔnɔna na n'o ye ka panneau solaire installé min ye kuran tigɛtigɛ o degun aw kana o ye séjour la l'hôtel yɛrɛ kɔnɔna na réservation ka kɛ kabi sisan min b'a to aw bɛ se k'aw ka séjour kɛ k'a sɔrɔ tɔɔrɔ tɛ aw kan degun tɛ aw kan hôtel o carré fɛ mètre 100 bɔɲɔngo hôtel Lafiya ale cokolen bɛ 76 01 01 98 66 78 72 04 hôtel Lafiya référence do. Janvier kalo tile 19 san 2026 an ka kuma la kumabaw bɛna tali kɛ min na sɔgɔmada in na o ye wolomasiri tabaw ye wulikajɔ belebeleba kɛ kunungo Ɲoro marabolo kɔnɔna na Bamaɲɔni juguya wele kɛbaw kun kɛlen don ka t'u daga yɔrɔ minnu na maaw ɲɛ sira la a ko maritaba bonyana kosɛbɛ nka armée a ye se sɔrɔ o kɛlɛ n'o wulikajɔ in senfɛ kuluwo kɔnɔnaw la ka taa mɔmɔli kɛ ka se ka maa ninnu bɛɛ lajɛlen dagayɔrɔ k'olu filenkolon ci k'o da kolon ci armée kelen ale ni AES sɔrɔsiw fana ye wulikajɔ kɛ wulikajɔ min ni o taara kɛ Andrabukɔni mara la an n'an da don o fana na o waati kelen kɔnɔna na Bamakɔ yan min ye 20 janvier n'ale kan ka kɛ sini armée ka san 65 sɔrɔli o labɛnw tun bɛ sen na lajɛli labanw taara kɛ ministre Dawudu fɛ sabula Sadio Kamara ale ni président tun bɛ taama na Laginɛkaw fɛ yen o Laginɛkaw ka taama yɛrɛ an n'an da don o fana na jamanakuntigi ale taara Zole da ye sibiri tɛmɛnen Mamadi Doumbouya o ka wolokansigi o baaraw de tun bɛ yen farikolo ɲɛnajɛ sɔgɔmada in na ale bɛna k'an ka sara la belebeleba ye Senegali waraw u y'u jɔyɔrɔ fa kunungo min ye Maroc waraw olu ɲɛfɛ kelen ani fu jɔyɔrɔw an n'an da don o la musaka minnu bɛna sɔrɔ
maa minnu ka celu dasita cayara ani minnu ye karitɔn caman sɔrɔ fala ye sɔgɔmada in na an dusu kasilen don an balimakɛ ani an baarakɛɲɔgɔn n'o ye seri jara ye n'a tun ye baara kɛ renouveau la an ye kibaruya sɔrɔ ko ala y'a ka kalifa minɛ a la kunungo min ye Mohamed Sumare ale ka janajaw kɛra ale taara bila dayɔrɔ laban na ɲamakɔrɔkaw olu fɛ yen nin ye an ka kuma la belebelebaw ye bi sɔgɔmada in na fala ye e bɛ cɛpu dun wa ne y'a f'i ye de k'a b'a daminɛ dɛ n ko ne kɔni ne bɛ Senegal la k'a bɛ Senegal ye Mali dasi ne yɛlɛma n'olu fɛ yen an ye un peuple un but mɔgɔw ye ni lolo tɛ an ka drapeau bɛɛ ye kelen ye wa sabari ni fɔra i ka dugumana na surɔ wɔlɔfɔw fɛ u ye lamaga kɛ yan dɛ u ye yan kalaya yɛrɛ kosɛbɛ surɔ i b'a dɔn Njayi bi ale bɛ kalali kɛ ale n'a ka mɔgɔw nka fala ye bɔlɔntan in bɛ ka kɛ tuma min na n'i ye mɔgɔw kulekan jateminɛ Bamakɔ fanba ye Senegal supporter surɔ nɔgɔ yɛrɛ t'o la fiyewu a sɔrɔla min fɛ bɛɛ b'o dɔn namara tɛ taa faso o de y'a to mɔgɔ caman ye Senegali senkɔrɔma don kunu Awa Sila k'an b'a fo yan n'o ye entraîneur Magasuba ale furumuso ye ale ye wɔlɔfɔ ye fala ye wɔlɔfɔ fɛn fɛn b'an fɛ yan k'u bɛɛ lajɛlen fo k'u waleɲuman dɔn kunungo ta in ɲɛna kosɛbɛ a kɔni diyara an ye a bɛnna an ma ne yɛrɛ bɛ wɔlɔfɔw la depuis u y'anw dasi don ne y'a f'i ɲɛna n ko ni wɔlɔfɔw kɔni ye anw tɛmɛ u ta ye kupu ye i b'a ye nin san laban na maa mana pan Mali kunna dɔrɔn i bɛ taa kupu ta hali voisin y'a kɛ ten e ɲinɛna de voisin ko voisin y'anw bɔ ka wɔlɔfɔw bɔ u yɛrɛ fɛ yen u ye wɔlɔfɔw bɔ ka sɔrɔ ka na anw bɔ nka tiɲɛ na wɔlɔfɔw tun ka ɲi namara bɛɛ ka bɔ a la o tun ka ɲi u ye se bɔlɔntan na nin y'an don ka ye sɔgɔmada in na falai bamananw ko n'i fila y'i da tulon na a b'i da sɛbɛ la sabu tulon tɛ o sɛbɛ de bɛ yen ɲɔgɔlɔnbɔlaw ko min ye ɲɔgɔlɔnbɔ ye ko a ɲɔgɔnna manamana ko tɛ fala ye ko nka ko manamanama tɛ se ka ɲɔgɔlɔn bɔ dɛ sɔgɔma in na Coupe d'Afrique farafinnaw ŋanaw ka kɛnɛ fala ye min sigira sen kan kabini san 1558 san ni a daminɛna ni jamana 3 ye ɲinanta tun ye jamana 24 ye ndolatan 152 kɔfɛ ka ko bɛɛ lajɛlen ta ka u bɛɛ lajɛlen sɛgɛ 52 kɔfɛ bulontan 52 kɔfɛ fala ye ka ko bɛɛ ta k'u sɛgɛsɛgɛ k'u jateminɛ k'u lajɛ ko tulonkɛ tɛ foyi ye ni tulonkɛ tɛ ko nka ko sɛbɛ yɛrɛ yɛrɛ de b'a kɔrɔ munna nin waati in na min ye Marokokaw ka gazon ye gɔngɔn na dali daminɛ olu ka fala ye Mali fasoba jamanaba in nin tɛ jalakili waati ye nin tɛ tɛnɛgelema waati ye fala ye farikolo ɲɛnajɛ tulonkɛ t'a la namara t'a la n'i bɛ se i bɛ se o dara kɛnɛ kan tɔnw fɛ tɔn minnu y'u ka se yira ka sɛbɛ yira ka baaraw kɛ fala ye jɔn nin ye k'o bɛ taa so jɔli daminɛ sanfɛ ka jigin duguma fala ye a san 10 ye nin ye anw fɛ yan duguma bɔlɔntan donna ngalama n'u ka wari bɛ don dulatan na olu bilara kɛrɛfɛ ko minnu ko bɔlɔntan ko a b'olu balo an y'a ta k'a d'olu ma k'an sigi k'u filɛ fala ye n bɛ maaw hakili lajigin Faransi n'a ka faransiya fala ye a ko gwara an ye cogo o cogo a ye ɲumanw kɛ an fɛ yan bɔlɔntan dɔ tun bɛ anw fɛ yan u tun b'a fɔ ma ko tournoi de l'amitié k'o ɲumanw sugandi ka na ni u ye u ka se ka kɛ ka équipe nationale dɛmɛ baara in kɛlen ka ɲɛ Bamakɔ kin bɛɛ donna a la sabula bɛɛ tun bɛ dula ti i ka carré kɔnɔna na bɛɛ tun b'i cɛsiri bɛɛ b'i fasa ja fala ye o nana wolo mun na Faransikaw ka coopération française yɛrɛ nana kubu da Bamakɔ kin commune 6 bɛɛ lajɛlen na fala ye a kuncɛli tulonkɛw commune kɔnɔna na minnu nana se sɔrɔ olu fana bɛna tila ka ɲɔgɔn sɔrɔ Omnisport ni Maodo Konate la olu bɛ ndolati kɛ o fana ka ɲuman min ɲini denmisɛnnin ɲuman bɛ ta o la ka taa di jamana ɲɛmaaw ma u k'u lajɛ fala ye o kɔfɛ Mali kɔnɔna na mun nana sigi sen kan n'i tun ye tɔn o tɔn ta Mali kɔnɔ k'o ye tɔnba ye fala ye i tun bɛ ndolatan na cogoya 3 sɔrɔ a kɔnɔna na i b'a mɛn u da ko Esad Mini Esad Kade Esad Junior ka se ka taa se min ye Esad
senior ma o kɛkun tun ye mun ye fala ye minimum olu tun bɛ baara kɛ min ye ndulata na denmisɛnnin fitininw olu bɛ ndulata kɛ n'o ye minimum ye olu mana kɔrɔbaya dɔɔnin u bɛ kɛ kadew ye olu bɛ bɔ la ka kɛ junior ye fala u bɛ sɔrɔ ka équipe ba sɔrɔ fayi o tun bɛ joliba la Gilles tun bɛ stade la Real la mɔgɔ caman tun bɛ yen Sambala ninnu bɛɛ lajɛlen tun bɛ yen fala ye ninnu tun bɛ denmisɛnninw lamɔ dugu ma Sedina Ja Badlabugu Blasar Burapele kelen i tulo bɛ Burapele min na nin ye tan Burapele joueur baden de dilan bala ye dugumana na ka di Mali équipe ma n'i y'a ye bi o tununa o tiɲɛna ɲɛmaaw y'u bolo bɔ a la hakili la coupe dɔ tun bɛ yen a tun bɛ fɔ o ma ko coupe de martyrs a tun bɛ ekɔlisow bɛɛ bila ɲɔgɔn na hali lycéew bɛɛ bila ɲɔgɔn na ndolatanabaw tun bɛ ta o fana kɔnɔna na ka di jamana ma fala ye k'a kɛ ɲɛjɛyɔrɔ ye o nana bɔ yen pewu u nana ni mun ye u y'a kɛ ko assemblée nationale président ka coupe fala ye coupe misɛnninw caman tun bɛ da kadew ye juniorw ye ani espoirw ye nin bɛɛ nafolo bɛ di bi CAF ni FIFA fɛ fala ye nka anw tɛ ka o baara kɛ an ka sira tɛ o mɔgɔw la minnu b'o baara kɛ ka centrew sigi ka fɛnw kɛ u de b'u débrouiller u yɛrɛ ka wari ɲini u yɛrɛ ye ka tila tuguni k'u fililen to kɛrɛfɛ Mali championnat national équipe joueur kelen tɛ yen k'a bɛ équipe nationale la a tɛ yen n'i y'an ka équipe nationale ta fala ye san 2000 ou san 1994 san an bɛ taa coupe d'Afrique la tuma min professionnel cayalen Mali équipe la a cayalen ba dɛ a tɛ tɛmɛ 4 kan a tɔ bɛɛ lajɛlen tun ye mun ye sodenw i bɛ Ousmane Farota ta Ablaye Traoré Pokер dɔgɔnin dugutigi Sulemani Sangare Yatuma Diop Bɛnkɛ ala ka hinɛ a la ale ni Basala ka taa fara Modibo Sidibe ka polisikɛ n ka tɛ kɔrɔ Modibo Sidibe premier ministre ma dɛ Modibo Sidibe polisikɛ fala ye ninnu de tun ye équipe dulonmabaw ani Sulemani Sangarew ka taa fara Fernand Kulubali Ousmane Soumano ale ni Sekou Sangare olu tun y'an ka professionnel ye fala ye équipe entraîneur tun ye Mari Keyita ye malien don ɲinan coupe d'Afrique yɛrɛ ye mun yira an na équipe 4 mun tora tulon laban na fala ye a bɛɛ tɛ yangaw ye n'an b'a fɛ ka taa ɲɛ n'an b'a fɛ ka ɲɛ sɔrɔ an ka bɔ ɲɔgɔn namara ni ɲɔgɔn turugu la fala ye wala min yɛrɛ bɔra ka k'an fɛ yan sisan o bɛ misali bɔ Bavier sigili Mali fédération kunna siɲɛ 2 na fala ye a sigira namara kan a sigira sariya sɔsɔ kan a sigira sɛbɛn sɔsɔ kan a laban maa tun bɛ mun fɔ don o don mɔgɔw ye u yɛrɛ nana ka n'a ye ko fédération Mali secrétaire général min bɛ papier baara kɛ ka championnat organiser ka compétition bɛ organiser fala ye ko papier tɛ a la o kɔrɔ bi ne min jiginna ka taa deuxième division na n'o secrétaire général y'o papier signé n bɛ se ka wuli k'an jɔ kiiri la ka fɔ a ye n ka hakɛ jan sabula a fɔra ko papier t'a la nin ye kumasuliko ye dɛ yɔrɔ ni papier kɔni tɛ secrétaire général la a ka adjoint kɔni kuma tɛ o bureau min yɛrɛ sigira dun o bureau yɛrɛ dun ɲɛmaaw u k'u ɲɛsin farikolo ɲɛnajɛma fala ye jamana nafolo de bɛ don a la wa ale de ka di maliyɛnw ye bi ni sɔrɔdasiw yɛrɛ bɔra yen fɛn kelen bɛ ko maliyɛnw bɛɛ bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ a la o ye bɔlɔntan ye donc an b'a ɲini u fɛ coupe d'Afrique a ye misali caman di fala i y'a mɛn ko i ɲɔgɔnna buru fiyɛra tɛ i da muso yɔrɔ de sɔrɔ i y'a mɛn ko i ɲɔgɔnna mori tɛ i ɲɔgɔnna karamɔgɔ tɛ i ka kilisi ka di i bɛ se dabali la i bɛ se nin na o k'a sɔrɔ mɔgɔw b'i bolo kɛnɛ kan fɔlɔ minnu yɛrɛ bɛ se k'u jɔ ka dɔ kɛ dɔ de bɛ fara dɔ kan nka fɛn tɛ na ten k'a sɔrɔ e tɛ se fɛn na dɛ jamana si tɛ yen fala ye k'i bɛ coupe d'Afrique ta n'i ma labɛn kɛ san 10 Sénégal ye labɛn k'an bɛɛ lajɛlen ɲɛna yan san tɛmɛna hali a ma mɛn Sénégal ka kadew u ka juniorw u ka seniorw u ye farafinna coupe bɛ ta mun na parce que u nana ka na anw ka jamana baara kɛcogo la ka taa k'u fɛ yen bɛɛ lajɛlen y'a ye n'an ma tiɲɛ fɔ ɲɔgɔn ɲɛna ko dɔw bɛ yen mɔgɔ dɔw b'a kɔnɔ olu n delila ka nin kuma f'i ɲɛna fala ye jamana ka degun i b'a bɔ yɔrɔ ɲini yɔrɔ o yɔrɔ o si tɛ hakɛ dɔrɔn de don mɔgɔw bɛ yan bi centre danaya ninnu centre denmisɛnnin minnu bɛ yen bi centre CSK ninnu minnu filɛ nin ye wɔlɔfɔbugu ninnu kɔnɔna na Donald ninnu n'u ka AS Bamako kuraw u tɔn caman de bɛ si bɛɛ lajɛlen kɛ baara la fala ye wari tɛ d'u ma foyi tɛ d'u ma wari min bɛ n'u tɔgɔ la a bɛ taa min farikolo ɲɛnajɛ denmisɛnninw ka bolofara bɛ a la fédération kɔnɔ wari min bɛ na a la ka bɔ FIFA ni CAF la a bɛ taa min
mun bɛ baara bɛ ka kɛ n'a a ye championnat cadet tɛ yen championnat minime tɛ yen championnat junior tɛ yen championnat espoir tɛ yen espoir yɛrɛ ka jugu n'a tɔ bɛɛ fala an ka espoir entraîneur n'a joueur bɛɛ lajɛlen bɔ kɔ kan an ti maa kelen dɔn u la k'an k'a kɛ ten k'o de ka ɲi maa bɛ ta ka wari ta ka d'o ma fala ye o ka yaala diɲɛ fɛ ka taa lajɛ ni maa min tɔgɔ ni mali tɔgɔ bɔlen a bɛ mali dɔn sa o a delila ka se mali la sa a ma deli ka se mali la o ka taa yaala ka t'o ɲini n'i ma ɲɛ k'i b'o kɛ o k'a sɔrɔ i yɛrɛ fɛ yan soupassement min b'i bolo i hakili b'o la fɔlɔ a bɛ ka wari min don o ma dɛ a y'o wari kɛ ka yan championnat organiser ban ninnu denmisɛnnin dɔ ka kubu fala ye walahi k'a daminɛ a premier tour la fo ka taa se a laban ma miliyɔn 1 ti don a la maa bɛ se ka miliyɔn 4 ta ka di dɔ ma kalo kalo ko ka taa joueur ɲini k'a sɔrɔ aw yɛrɛ fɛ aw tɛ ka baara kɛ championnat mali la ta i k'a lajɛ fala ye i k'a jaabiw lajɛ i ka bɔlɔntan kɛcogo lajɛ i ka denmisɛnninw kɛcogo lajɛ ninnu bɛ ni bɔlɔntan kɛ i bɛ tila ka t'u sɔrɔ sɔfeerelaw ni burufeerelaw de kɛrɛfɛ tuguni cɛ y'a fɔ ɲɛna ko walayi ko kare kɔnɔ dulatina fala ye denmisɛnnin minnu bɛ se bɔlɔntan na minnu b'a ɲɛdɔn minnu ka di mɔgɔw ye hali a dɔw somɔgɔw tɛ se ka surafana tobi ka d'u ma nka kɛrɛfɛmɔgɔw de b'a fɔ karisa na dumuni kɛ anw fɛ yen i kana tilelafana dun ni tilelafana dun waati sera i ka na ni surafana dun waati sera i ka na yaasa i ka se k'i ka bɔlɔn ta i fɛrɛ ma e ye olu to yen joueur joli bɛ yen k'olu gɛnna ka bɔ équipe nationale parce que k'u ni fédération ɲɛmaaw tɛ bɛɛ fala ye ala ma kiiri tigɛ bɛɛ lajɛlen ɲɛna ɲinan amarita fala ala ye jabaru masa ye koyi wayi dun don dɛ donc sɔgɔmada in na nin y'an ka cadeau ye n'a ma ɲɛ ko fédération bɛna na sigi kura ye komi bɛɛ lajɛlen ye wala sɛbɛ fala a kɛra ten koyi a maa 19 bɛɛ ye wala sɛbɛ hali bavier u si ko k'u t'a la tuguni jɛnjugu kɛra laban kɛra ɲɔgɔn coro ye wa bi mun bɛ yen u k'a lajɛ farikolo ɲɛnajɛ maa maa b'a kɔnɔ u k'a bɛɛ wele u ka waati ta u ka sɛbɛnw dilan maa si kana kɛ dɛnkɛrɛfɛ ye u ka candidature ko lajɛ k'a ɲɛ k'a sigi sen kelen kan fala n'a banna maa si kana wuli ka na i jɔ an da la ko a donna ta a bɔra ta tuguni i cira sɛbɛnw dilanni ɲɛna a kuma banna t'i sigi kɛrɛfɛ i ka san 4 wɛrɛ kɔnɔ n'i tɛ se i k'i bolo fila bɔ a la ɲɛmaaw k'u jɔ ɲɛmaa jɔyɔrɔ jamana ka nafolo min bɛ don farikolo ɲɛnajɛ la fala y'a ka sɛgɛsɛgɛ jaabiw ka lajɛ kow ka lakɔlɔsi wagati dɔ ka ta k'a di k'a fɔ ko ɲinan san in ani san wɛrɛ an k'an jɛ an ka qualifier nka an b'an labɛn dɔɔni dɔɔni fo an ka taa se an ka kɔkɔ an ka taa kubu ɲini baara bɛ kɛ ten de ka wuli tilegan dere fɛ ka na a ma fɔ e ɲɛna ko n ko taa don tɛ wuluden lamɔdon ye de e y'o labɔ ni taara wara b'o fara a yɛrɛ ka dayirimɛw kan dɛ a b'i ka wuludennin k'a ka naji ye dɛ an bɛ sɔgɔmada in na taa da yan k'a fɔ ɲɛmaaw ye coupe d'Afrique y'an sɔn de sɔnna coupe d'Afrique ye se ni setigiya yira an na coupe d'Afrique y'a yira ko ni foyi tɛ yen i bɛ se ka min kɛ i k'i cɛsiri i ka se bɔlɔntan na fɔlɔ ye bɔlɔntan denmisɛnnin ɲuman ninnu bɛ Mali kɔnɔ dɛ o kɛlen a ɲuman b'an bolo wa dege karamɔgɔ min bɛna na fana sɔrɔ sen walima ni dege karamɔgɔ kɔrɔ in bɛ to yen fala ye a ka fɔ a ye a k'a ka baara kɛ tilennenya ni laadiriya kan maa si kana taa fɔ a ɲɛna nin lajouer nin kɛ tan ɲɛmaa foyi kana don a n'a hakilina cɛ a k'a ka baara kɛ a kɛcogo la parce que n'an ma fɛɛrɛ minɛ ko dɔw la ka fɛn dɔw don sariya la k'a labato an b'an si bɛ kɛ an tɛ nisɔndiya foyi sɔrɔ wa tant que u bɛ ka mɔgɔw tɔɲɔ dugu ma ka mɔgɔw halaki e bɛ se k'a faamuya fala ye ko Mali fédération kɔnɔna na joueurs bɛ transférer club minnu y'u bila ka y'u a baara kɛ olu t'a wari sɔrɔ mɔgɔ wɛrɛ de bɛ bɔ yɔrɔ wɛrɛ ka na joueur la transférer ka taa wari dun olu bɛ se ka e bɛ se ka lafiya sɔrɔ o la cogo di hali fédération bolofaraw sigili ni mɔgɔ mun ka don u tun b'o de sigi u y'a bɛɛ ci k'a bɛɛ k'u sagona mɔgɔ ye kɔsa in na sɛbɛn mun kun taara fédération malienne de football fɛ fala i b'a dɔn min b'a kɔnɔ u tun b'u si kɛ maa si tɛ se k'u wuli wulicogo foyi tun t'u la heureusement ko nana ni ko ye sababu filɛ nin sisan bɛɛ lajɛlen ka na ka na i bolo don a la bɛɛ ka jɛ ka baara kɛ sɛbɛn ɲɛnama ka sigi bɛn ka kɛ a ko la ne tɛ kɛ candidat yɛrɛ fala ne sen t'a la dɛ ne bɛ n ta fɔ yan n ka bureau kɔnɔ yan ne tɛ kɛ candidat yɛrɛ anw kɔni tɛ se ka kɛ candidat ye parce que n'i ma ɲɛ k'i bɛ kɛ candidat ye fala ye fo tɔn ka k'i bolo fɔlɔ min bɛ première division na o y'a fɔlɔ ye ou bien i ka kɛ ligue dɔ balontan bolofara minnu bɛ yen n'o ye ligue 9 ninnu ye i ka k'olu dɔ maa ye walima i ka kɛ ndolanci kɔrɔ ka maa ye walima i ka kɛ arbitre ka maa ye fala ye
walma i ka kɛ a tɔgɔ ye di farikolo ɲɛnajɛ balɔntana kɔrɔw i ka k'olu ka tɔn dɔ kɔnɔna na olu maaw fara faralen ɲɔgɔn kan o jɛkulu dɛ olu de bɛ fédération sigi fala ye donc nin ye an ka kuma ye n'Ala sɔnna ma Gajaba Sise dɔgɔkun in na an n'ale fana bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ a ye nako caman kɛ a kana ɲɛfɔli kɛ nin ye ministre des sports ka cadeau tɛ nin ye sa parce que sisan fédération tɛ yen ale de b'a ka prérogative ta sisan ka FIFA la dɔnniya k'a fɔ ko ayiwa fédération t'anw fɛ yan han n'a bɛna fɛ ka min kɛ a tɛna an ka kuma an ka a sigi sen kelen kan donc ballon nin y'ale ka cadeau ye sɔgɔmada in na n yɛrɛ tɔgɔ don a ka wuli k'i jɔ a k'a cɛsiri fereke fosi kana don a senkɔrɔ se baara ka se ka kɛ ka ɲɛ. Sama mɔnɛ bi maliyɛnw jɔrɔna ko n'u hamina ko dɔn o de la sama mɔnɛ ma fɛn fara a ka wari cili musakaw kan wa a ka nɔgɔn ni Mali wari ci siraw bɛɛ ye a ma da aw ma dɛ sama mɔnɛ bi dɔ fara aw de kunna wari kan ni wari bonisi ye awɔ ni wari bonisi ye kɔni aw ka sanni kɛ ni sama mɔnɛ application ye aw bɛ wari sɔrɔ aw ka compte bonisi la ka daminɛ crédit la abonnement télé fo ka taa se courant ni ji sarali ma aw bɛ bonisi sɔrɔ nin bɛɛ la n'a ka bonisi buguna dɔrɔn aw bɛ se k'a yɛlɛma aw ka sama mɔnɛ compte la ka sanni wɛrɛ kɛ n'a ye walima ka taa wari jɛ bɔ an ka lasigiden dɔ fɛ yen aw ye mɔnɛ bɔ aw yɛrɛ la a k'a sifilɛ sisan ni sama mɔnɛ application téléchargeli ye Play Store walima App Store kan ka sɔrɔ k'aw tɔgɔ sɛbɛn ni sama mɔnɛ ye aw de kunna wari bɛ augmenter sama mɔnɛ i yɛrɛ ta awɔ i yɛrɛ ta ni i yɛrɛ ta ye a bɛ waati damadɔ bɔ ni maa maa bɔra Bamakɔ yan k'i kunna ɲoro kan n'i sera bɛɛ ma ani Jumara ni ɲɔgɔn cɛ u b'aw lajɔ ka aw ɲininka sɛbɛn min b'aw bolo ni minnu ye ɲoro kan ye u bɛ taa ni olu ye maa si t'u ta yɔrɔ dɔn o waleya min tora sen na ɲoronkaw kun kɛra sa ni pankuru sɛbɛn maa min ye i bɛ pankuru ta ni sira wɛrɛ se b'i ye ka taa munumunu i bɛ taa munumunu nka kunun ko armée y'o ko ban pewu ni wulikajɔ belebele ye wulikajɔ min Bamanjɔ ni ɲɔgɔn wale kɛbaaw a taara u ye wulikajɔ kɛ ka ɲɛsin siraba in ma siraba min yɛrɛ bɛ bi ni Bamanjɔ ni ɲɔgɔn wale kɛbaaw kun kɛra ka t'u ka checkpoints sigi ɲoro sira kan maa si tɛ se ka tɛmɛ n'u m'i lajɔ fala ye k'i ɲininka i dalakan na kunun lansara magɛn waati an ye kibaruya sɔrɔ cogo min armée a taara ta kɛ maa ninnu ka ye fala ye Bamanjɔ ni ɲɔgɔn wale kɛbaaw u tun ka ca yɔrɔ in na kosɛbɛ min ye wulikajɔ in ye a maritaba bonyana sabula u kun t'a dɔn k'a fɔ ko armée bɛna bɔ n'u ni sancɛ tancogo la wolomasiri tabaw ye fan bɛɛ lajɛlen kɛ mugukan ye ninnu ko k'u bɛ bɔ wo fɛ u taara bin janw kɔnɔna ye u ka dogo yɔrɔ fɛn fɛn bɛ yen kuluwo kɔnɔnaw la tonakaw ale ni kamunɛ ka se tigidakaw ma nin bɛɛ lajɛlen armée nin bɛɛ lajɛlen walankata kunu ka taa kɛ a bɛɛ lajɛlen kan ɲoro kɛlɛkɛcɛw ɲoro wolomasiri tabaw u ye wulikajɔ kɛ pankuru ale ni minɛn minnu bɛ yen kɛrɛnkɛrɛnnenya la u y'a to sa ka se ka maa ninnu kɔni sigiɲɔgɔnbatɔ tun bɛ kuluwo minnu kɔnɔ yan'u k'a fɔ k'u bɛna u ka maaw dɛmɛ u ye sira tigɛ olu ni ɲɔgɔn cɛ cɛw bɛ fan dɔ in fɛ ni dugumana na min ye pankuru ye olu tun bɛ ka lamaga kɛ armée ka wulikajɔ in senfɛ fala ye dugu min bɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la kilomɛtiri 2 ka 1 ka se 2 ma n'o ye Faso ni Bema ye yen bɛɛ lajɛlen u kun kɛlen don ka yen tigɛ wa n'u ye baganw minɛ fala ye misiw tun bɛ t'u feere o sugu de la ye n'u y'u bila ye u bɛ sɔrɔ k'u ta sa k'u kunda n'a ye Bamakɔ kan kunun ko armée nin yɔrɔ bɛɛ lajɛlen minɛ minɛn minnu b'u bolo k'a bɛɛ lajɛlen walankata k'a bɔ ɲɔgɔn na ɲoronkaw olu kɔni ye kibaruya in mɛn ɲoron dugukɔnɔmɔgɔ caman ye kibaruya in ale ko mɛn sabula min ye pankuru ye ale ni kɛlɛkɛcɛw ka taa ni segu blendew ka taa se mɔbili belebelebaw ni u ka mɔbili fitininw ma fala ye olu ka taa ni ka segi bonyana kosɛbɛ sira in kan n'a na kunun ko wulikajɔ kɔni bɛ taa kuncɛ tuma min o y'a sɔrɔ armée ale n'a ka kɛlɛkɛcɛw u bɛ munumunu salo la sira yɛrɛ kun tigɛlen don nka maaw yɛrɛ nana ye k'a fɔ sa min ye Bamanjɔ ni ɲɔgɔn wale kɛbaaw ye olu dagayɔrɔ de da walonna k'a filenkolon ci sɔgɔmada in na ɲoro kɔnɔna na maaw bɛ ka ɲininkali kɛ a ko bɛ cogo di hakilisigi ni basigi n'a y'a sɔrɔ u bɛ se ka sira ta maa fɔlɔ dɔw yɛrɛ tɛmɛna ka ban kunun ko ka bɔ Bamakɔ ka don ko ninnu bɛɛ lajɛlen masumani marifakanw badalen kɔfɛ armée ale tun bɛ sira fantan naani bɛɛ lajɛlen fɛ yaasa maaw bɛ se ka tɛmɛ cogo min fala ni waleya in mɛnna senna sira in kan sabula ala an yɛrɛ ka karamɔgɔ dɔ taatɔ
u y'olu minɛ han u ye gosili da olu ka fala ye u y'u gosi dɛ u y'u gosi yɛrɛ de u kɔni taara k'u bila mobili kɔnɔ ko munna ko musow ma fɛn siri u kun na bi ko sira in armée a y'a ta n'ala sɔnna ma tile kɔnɔ an na ɲɔrɔngaw wele yaasa kibaruya tɔ minnu bɛ yen u bɛ se ka d'an ma cogo min wolomasiri tabaw AES tɔgɔla fala ye André Bukari cercle kɔnɔna na Menagakaw fɛ yen olu ye wuli ka jɔ kɛ kunun na sini ko Bamakɔ ni ɲɔgɔn wale kɛbaw duguyɔrɔ fɛn fɛn bɛ yen k'a bɛɛ lajɛlen susu kuma tɛ yɔrɔ min na ni tu bɛ yen yɔrɔ la kilomɛtiri 19 dugunincinin bɛ n'u b'a fɔ ko Akbar n'a bɛ André Bukari kɔnɔna na Bamakɔ ni ɲɔgɔn wale kɛbaw kun dogolen don yɔrɔ fɛn fɛn la ani katakatani kelen kun falen n'u bolo marafafɛnw na k'a bɛɛ lajɛlen nɔɔni ni pankuru ye wolomasiri tabaw ka dagatigi ko sa k'a bɛ dugudenw bɛɛ lajɛlen hakili la sigi ko halisa ɲininiw bɛ senna ni kibaruyaw ye Bamakɔ ni ɲɔgɔn wale kɛbaw ka se ka olu kɔni ka ko bɛɛ lajɛlen b'a cogo min na hukumu kelen fana kɔnɔna na ni kalo tile 16 armée ale wuli ka jɔ kɛ n'a ka pankuru ye ka gosili kɛ midi waati sarafirikaw fɛ Moti marabolo kɔnɔna na Bamakɔ ni ɲɔgɔn wale kɛbaw minnu bɛ yen k'olu fana ka dagayɔrɔw bɛɛ lajɛlen ci min ye baro kɛlɛtigi ye sa k'a bɛ dugudenw hakili la sigi baara kɛcogo ɲuman ani wulikajɔ la yaasa ka se ka Bamakɔ wale kɛbaw ninnu u bɛ wo kɔnɔ u bɛ se cogo min na ka bɔ yen fala ye n'an bɔra yen an bɛ segin ka na Bamako Jeni kɔnɔna na armée ale bɛ labɛn min bɛna sigi sen kan ka kɛ ni wolomasiri tabaw ka san 65 o ɲɛnajɛ ye san 65 ɲɛnajɛ ye ni ala sɔnna a ma sini no 20 janvier 34e régiment génie militaire a bɛ kɛ o la base ale kɔnɔna na général de division Daoud Ali Mohamedine ale de tun bɛ yen sabula Sadio ni Asimi tun bɛ ɲɔgɔn fɛ min ye Guinékaw fɛ yen yaasa ka taa ko labɛn cogo bɛɛ lajɛlen na sa baro kɛlɛtigi yɛrɛ tun b'a kɛrɛfɛ n'o ye général de division Umaru Baro Jara ye chef d'état-major wolomasiri taba ɲɛmaw maa kan ka défilé u bɛɛ lajɛlen nana ka na segin a kan majɛ minnu bɛ ani degun minnu bɛ yen u y'olu bɛɛ lajɛlen lajɛ min ye défilé yɛrɛ k'a daminɛ fo ka taa s'a laban ma Prytanée maaw kan ka wuli ka jɔ min kɛ ni AES jɔnjɔn ye o bɛɛ lajɛlen kɛra fala ye ko sen ta wa a tɛ bɔ kuru kɔnɔ koyi k'u ye ɲɛgɛn jɔ ye han u ye ɲɛgɛn jɔ ye yaasa sabula défilé mana daminɛ mɔgɔba ninnu bɛ wuli ɲɛgɛnna taayɔrɔ ko kun ka gɛlɛn f'i ka taa fo commandant ka bureau de kɔnɔna na Zeyi k'u ye ɲɛgɛn jɔ yaasa ani maa bisimila yɔrɔ fana u y'o fana labɛn a kɔnɔ ani salon ɲɛgɛn ninnu kɔni kɛ kun ye sa maabaw olu ka fan b'a la anw fana ka fan b'a la yaasa n'an taara ni ɲɛgɛnna don yɛrɛ ko la Jeni kɔnɔna na an na se ka taa yen sabula kuma caman défilé a bɛ kɛ o yɔrɔ la sisan an bɛ taa Laginɛkaw fɛ yen sibiri nin kalo in tile 16 furancɛla fanga ɲɛma n'o ye général d'armée Asimi ye ale y'i sen bɔ a kɔnɔkɔrɔ k'i kunda Laginɛkaw fɛ yen ka fala ye Bamakɔ pankuru jigi kɛnɛ na sa a taatɔ min ye premier ministre ani ministre olu caman tun bɛ yen ka taa Asimi bilasira k'a ka taa Laginɛkaw fɛ yen Mali jamana tɔgɔ la Mali ni Laginɛ kɔni fala i bɛ se k'a fɔ ko woro n'a fɛrɛ n'a ka di i b'a fɔ ko fogofogo 2 dusukun kelen kɔnɔ kelen kɔnɔna na Mamadu Dumuya ko nin waati in na ale de kɔni kɛra cɛbɔ ye sa cɛbɔ min n'o ye se sɔrɔ jamanakuntigi kalata la maa 9 o ɲɛkɔrɔ minisiri min bɛ wolomasiri tabaw kunna o tun bɛ taama in na minisiri min bɛ an ka donibata ko kunna o fana tun bɛ taama in na jamana ni jamana cɛ sira in na wa minisiri o tun bɛ Asimi nɔfɛ ka taa farasa min ye sɔrɔ minisiri ye n'o ye Aluseni Sanu ye olu bɛɛ lajɛlen olu tun bɛ pankuru kɔnɔna na yanni président ale ka don Ablaye Mayiga ale Asimi sɛnsɛn ka minisiriw bɛɛ lajɛlen fo kunna sini ko pankuru jigi kɛnɛ na fala ye yanni a ka don pankuru kɔnɔna na k'i kunda Laginɛ kan kɛnɛ ka ye Mali tɔgɔ la a bɛ taa sa ka taa min ye jamana bɛɛ lajɛlen jɔyɔrɔ fa an balima n'an sinji n'o ye Laginɛkaw ye ka taa baara kɛ olu fɛ yen Asimi a selen min kɛ Laginɛkaw fɛ yen fala ye a kunbɛra maa min fɛ Laginɛ pankuru jigi kɛnɛ na n'o ye pankuru jigi kɛnɛ min tɔgɔ dalen don Ahmed Sekou Touré la o ye maa min ye o ye premier ministre ye premier ministre n'o ye Guinéen ka premier ministre ye o de ye a kunbɛ ye u ka jamana ni jamana cɛ sira yɛrɛma minisiri ani farafinna ka kɛlɛya minisiri tun bɛ yen président ka secrétaire général n'o ye Laginɛkaw ka président ka secrétaire général o fana tun bɛ ka taa s'a ka directeur de cabinet ma ninnu bɛɛ lajɛlen de nana Asimi kunbɛ pankuru jigi kɛnɛ na fala ye worofile o taara ka di a ma k'a bisimila k'a danga na maliyɛn minnu fana bɛ yen sa ni olu kɔni caman baden tun bɛ kɛnɛ kan yen n'olu ye maliden minnu sigilen don Laginɛkaw fɛ yen olu bɛɛ lajɛlen tun bɛ ka Asimi a kunbɛ kɛnɛ in kan yen Asimi sa yan'a ka taa tɔw nɔfɛ Lansana Kɔnte tɔgɔlandolati tɛnɛ na maliyɛn minnu bɛ yen
a taara a n'olu ye ɲɔgɔn ye min ye Mohamed Sidibe n'o ye maliyɛn minnu sigilen don Laginɛkaw fɛ yen o min y'u ka ɲɛmaa ye ale ye foli ni waleɲumandɔn kɛ ka ɲɛsin jamanakuntigi ma k'a yira sa k'a fɔ ko a nali diyar'u ye a bɛnn'u ma u b'a fɔ k'a waleɲumandɔn a ka nali la Laginɛkaw fɛ yen olu yɛrɛ kun sigilen don ka nin don in kɔnɔ a mɛnna sabula min ye Mali ni Laginɛ ye bila ko tɛ an bolo bɛ ɲɔgɔn bolo bɛɛ ni kelenya cɛfɔ ni kanbɛn baara kɛcogo ɲuman maliyɛn minnu bɛ Laginɛkaw fɛ yen u y'a yira sa k'a fɔ ko kɔni o bolonabilalen don sɛbɛn kɛrɛnkɛrɛnnen fana sigilen don sen kan sa Mali ni Laginɛ u bɛ se ka baara kɛ cogo min na an bɛ baara k'u fɛ cogo min fana baara k'an fɛ o cogoya kelen na min ye Sidibe ye a ko ko min ye jamana fila in ye k'a man nɔgɔn k'a fɔ k'i b'u bɔ ɲɔgɔn na k'u kɔ don ɲɔgɔn ma o la sa maliyɛn minnu bɛ yen olu kɔni caman y'a yira sa k'a fɔ olu dili donnen don cogo min bi Laginɛkaw fɛ fala ye baara a ka nɔgɔ olu bolo ye kosɛbɛ wa u y'u cɛsiri cogoya suguya bɛɛ lajɛlen na yaasa Laginɛkaw ye fɛn o fɛn fɔ u ka se k'a bɛɛ lajɛlen bato min ye Asimi ye ale y'u fo k'u waleɲuman dɔn u kɛlen ka na bisimila baara minnu bɛ yen n'u bɛ ka kɛ jamana kɔnɔna na bi kɛrɛnkɛrɛnnenya la ka ɲɛsin jamanadenw ma Mali fantan naani bɛɛ lajɛlen fɛ a y'i da don o fana na maliden minnu bɛ kɛnɛ kan ye k'u fo k'u waleɲuman dɔn cɛsiri ni timinandiya la yaasa cogoya min na u bɛ se k'u hakili to jamana in na fala ye o de kɔfɛ sa min ye général d'armée Asimi ye a y'i kunda ndolati tɛrɛ min bɛ yen n'o tɔgɔ dalen don Ala ma hinɛna Lasana Kɔnte la ni ale Laginɛ jamanakuntigi kɔrɔ ye a taara o kɛnɛ kan ye sa baara ta de tun bɛ yen Laginɛ jamanakuntigi kura n'o o sigira n'o ye Mamadi Dunbiya ye e ko u ka jamana ta ko constitution sigiko 5nan a jamanakuntigi fɔlɔ tɛ ale wa san 7 baara o de kalifalen don a la yaasa ka se ka baara in kɛ ka ɲɛ cogo min kɛnɛ kan ye sa jamanakuntigi minnu tun bɛ yen kɛrɛnkɛrɛnnenya la min ye Mamadu Dunbiya ka wolokansigi kɛnɛ ka fala ye Lasana Kɔnte tɔgɔla ndolati kɛnɛ na Nɔngɔnkaw fɛ Konakiri a jamanakuntigi fɔlɔ o ye Uranda jamanakuntigi Paul Kagame Basiru Jomayi Jakayi Faye Senegalikaw ka jamanakuntigi ale ye Asimi Goita Mali président ye ale ye Adama Barrow ale ye Gambie président ye Mohamed Ould El Ghazouani o ye Mauritanie président ye Brice Oligui ale Gabon ta ye Julius Maada Bio ale Sierra Leone ta ye Joseph Boaké ale Libéria ta ye a tɔ tun ye jamanaw ye maa mun ci i n'a fɔ Burkinakaw ye maa mun ci ani ni jamana wɛrɛ maaw ye maa mun ci o la sa min ye an ka jamanaden minnu bɛ yen olu ka laseliw senfɛ fala ye u ma nɔgɔ to kuma na koyi sabula u y'a yira sa k'a fɔ président nalen nin kɛnɛ in kan a diyar'olu ye a bɛnn'u ma bi a bɛnn'u ma sini olu yɛrɛ tun bɛ nin nɔfɛ a mɛnna yaasa ka se ka ɲɛfɔli kɛ jamanakuntigi ye degun minnu b'u kan an'u ka baaraw kɛcogo la min ye Mamadu Sidibe ale de ye maliyɛn minnu bɛ Laginɛkaw fɛ olu ka ɲɛmaa ye ale de ye a ko sa président ma fala ye bi olu bɛ se k'a fɔ alihamudulilayi sabula Laginɛ jamana kɔnɔ olu yɛrɛ komi Guinéenw han baara kɛcogo fɛ ani ɲɔgɔn faamu kɛcogo fɛ Laginɛkaw bɛ bonya min da olu kan olu yɛrɛ se ka fɔ ka se f'a dan na Sidibe ko fana laɲini minnu bɛ ka kɛ jamana kɔnɔ bi olu b'u yɛrɛ ye a la kosɛbɛ sabula jamanaden bɛɛ lajɛlen sago ye jamana bɛ se ka sigi sen kelen kan cogo min na ka baaraw kɛ ka se ka kɛ ka ɲɛ cogo min na o la sa min ye président ye a fana ye waleɲumandɔn k'u ye koyi i b'a dɔn k'i kɛra cogo cogo fala ye degun dɔ bɛ k'i la o papiye ko kumaw fɔra o ni baara kɛcogo kumaw fɔra ani Mali yɛrɛ bɛ se ka Laginɛ ta cogo min na k'i sinsin a kan ni kɔji b'anw bolo fala ye an ka kɔjida fɔlɔ Laginɛ dogo kilomɛtiri 900 de don o de b'an ni Laginɛ cɛ a ka surun an na ni kɔjida bɛɛ lajɛlen ye o baara bɛ se ka sinsin cogo min ani Laginɛkaw kɛlen ka an yɛrɛ minɛ cogo min na an ka maa minnu bɛ yen u ma nɔgɔ to kuma na u y'a bɛɛ lajɛlen ɲɛfɔ président ye yaasa a yɛrɛ bɛ se k'a faamu cogo min k'a dɔn k'a fɔ ko nin waati laban in na malidenw kɔni sigilen don ka mun kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya Laginɛkaw fɛ yen ka se k'o fɔ wa min ye Dunbiya fana ye u ko Dunbiya kɔni tiɲɛ na maliyɛnw gasi bɛ a yɔrɔ maliyɛnw ka ko foyi tɛ se u ka faama bulonda la n'u ma wuli ka jɔ kɛ ka cɛsiri kɛ a la n'u bɔra min kalama dɛ parce que fɛn caman fana bɛ kɛ fala ye k'i ye maliyɛn ye nka ni jamana ɲɛmɔgɔ tɛ ɲɔgɔn kalama a ka gɛlɛn lasigiden minnu fana bɛ yen o lasigiden fana bɛ baara min kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la o fana kumaw ɲɛfɔra président kɔni y'a ɲini u fɛ hali bi u k'u cɛsiri u k'u jija jamana in u k'u baara kɛcogo ɲɛ hali bi u ye fɛn minnu fɔ olu ka se ka sinsin laɲini minnu fana kɛr'u fɛ ani minisiri minnu nana a ko minnu kan ka se ka mun k'o la olu b'o dɔn o de la sa min ye Asimi ye u ka sɔrɔ ka sɛnsɛn ka taa n'a ye pankuru yɔrɔ tɔgɔ ye di balontan ngɛrɛ in tɛ yan an tɛ taa yen
sabula balontantere in fana kan ye Asimi kumana ye an ka taa an ka lamɛn. Le foli fila bila président Mamadi Doumbouya la ani ka foli bila Guinéen bɛɛ la ka président Doumbouya fo sabula da kan a ye wele bila ma kɔngɔ na ka sigili la élection banni sabula da kan a ye garisigɛ sɔrɔ a kɛ président donc n bɛ a fo la dan tɛ fili min na k'a fo maliyɛnw bɛɛ tɔgɔ la sabula da kan Guinée ni Mali ye o ye an bɛɛ ye jamana kelen de depuis an ka président kɔrɔ Sékou Touré ani Modibo Keïta olu ka jɛɲɔgɔnya o ma dogo mɔgɔ si la hali bi ka daminɛ o tuma na fo sisan ani Guinée bɛɛ jamana kelen de o hukumu kɔnɔna la a ka kan ne ka wuli ka na ni président sigi la n'o ye président Doumbouya ka sigili ye n'i y'a jateminɛ fana tuma min na CEDEAO ye gɛlɛya bi Mali jamana kan n'an b'a fɔ o ma ko sanction Guinée ka jamana a bɛ jamana fɔlɔ-fɔlɔ fɛ minnu bɔra ka communiqué kɛ k'a fɔ ko u ma jɛn n'a ye u ma sɔn u b'a kɔn k'a fɔ u ka dɛmɛ bɛ Mali jamana ye n'i y'a jateminɛ waati kɔnɔna la jamana caman y'a se ka don ani ɲɔgɔn cɛ mun b'a to gɛlɛya bɛna an ni ɲɔgɔn cɛ u bɛna se k'an dɛmɛ cogo min na mais ala ni président Doumbouya ka wuli ka jɔ ani Guinéenw ka wuli ka jɔ timinandiya u b'a fɔ sukanu y'an dɛmɛ gɛlɛya waati kɔnɔna la donc an bɛ Guinéenw bɛɛ fo la dan tɛ foli mun na k'a fɔ ko a bɛnna ma a diyara Mali jamana dɔ ye an de bɛ gun kelen na an ye fɛn caman kɛ ɲɔgɔn fɛ lawale la a ka bɛn hali bi an ka to ɲɔgɔn kɔ parce que diɲɛlatigɛ bɛ yɔrɔ min na bi fɛnɛ mɔgɔ kelen tɛ se ka fɛn labɔ donc an b'o foli bila bɛɛ la ka tila ka foli fana bila maliyɛn minnu bɛ yan an n'u kumana ko u bɛ basi t'u la yan u ma gɛlɛya foyi foyi fɔ bon an fana y'u fɛ hali bi k'u ja sigi ka ja ani k'u fo fana u ka wuli ka jɔ la sabula da kan olu de bɛ yan gɛlɛya bɛ jamana kɔnɔ an bɛ ka se ka sise kɛ ka jatigɛ wale kɛlɛ kɛ ka baara fana sigi mun b'a to an ka jamana bɛ yiriwa cogo min na n'an b'a fɔ Mali kura ɲɛtasira ka bɛn san 2073 ma donc o projet 11 ɲɔgɔn na san natɔ la ne kilo natɔ la an bɛn'o bilasira donc a ka kan k'o fana ɲɛf'u ɲɛna ka n'u fɛ hali bi u fana ka jamanaden tɔ ninnu u k'a bɛɛ ɲɛf'u ɲɛna a kun ka d'an ye an ka se ka kuma ni jamanatigi fanba ye mais waati n'a koron na an ma se ka kuma ni caman ye n'Ala sɔnna n'Ala y'an garisigɛ don wɛrɛ la n'an nana n'u bɛ masala kosɛbɛ hali bi n b'u fo ka wuli ka jɔ la ka Guinée bɛɛ fo hali bi ala ka an kan bɛɛ ala ka an to ɲɔgɔn ye ala ka jamanaw basigi. Vision, vie et campagne, on va la même direction. Guinée debout, prête à avancer, toute la jeunesse en action. Son nom rassemble la nation, comment il s'appelle? Mamadi Doumbouya. Santé de tous les habitants, respect de tous les habitants. Foi de le futur maintenant, on va partir la vie. Min ye Asimi ye a segira ka na Bamako kunbɛra premier ministre fɛ ani ministre damadɔ olu tun bɛ pankurunjigi kɛnɛ na sisan an bɛ taa Tunbutukaw fɛ yen Tunbutu sira min bɛ yen kɛrɛnkɛrɛnna n'o u b'a fɔ ma ko siraba 33 n'o ye faso ka siraba ye ale baaraw bɛ sen na ka se k'a dilan cogo min na ji fala y'a tun ye sira in tigɛ sira in bi na ko a sera ka dilan kura ye tuguni min ye directeur de route min bɛ yen sa sabula sira in b'a daminɛ ka bɔ cercle minnu na sa o ye Gundam Dire Ɲafunke ani Tɔnga ye ka na se fo Tɔnbɔkutu yɛrɛ dugu kɔnɔna na o la sa gouverneur tun ye yamaruya di sa k'a lajɛ ko ka baaraw sigi sen kan sira in bɛ se ka dilan cogo min na maaw n'u ka taa ni ka segin minɛnw bɛ se ka n'a fɛ cogo min na o la sa biennale hukumu kɔnɔna fala ye musaka minnu sera ka fara ɲɔgɔn kan u y'a to sa u ka se ka nin baara in fana kɛ min ye directeur de route ye ale ka yamaruya kɔnɔna na o la sa gouverneur ale ka cidenw olu bɛɛ lajɛlen tun bɛ kɛnɛ kan ye ka taa sira in lajɛ ji kɔni sera ka tigɛ nin waati na min ye mobiliw ye olu bɛ se ka boli sira in kan kosɛbɛ min ye gouverneur ka directeur des affaires économiques ye ale ni financière ye n'u b'a fɔ ma ko KF ale tun bɛ kɛnɛ kan n'o ye Maliki Gindo ye ale fana ye foli ni tanuni ta ka ɲɛsin baarakɛla ninnu ma baara in kɛcogo ɲuman na sabula ji kun kɛlen don ka degunba kɛ maa caman tun tɛ se ka tɛmɛ sira in fɛ n'o ye RN 33 ye nin waati in kɔni na sa ko a baara kɔni banna pewu min ye mɔgɔw ye olu bɛ se ka tɛmɛ sira in ale fɛ douane directeur ale bɛ ka a dɛmɛbaaw n'a baarakɛ ɲɔgɔn ka taa olu lamɛn kelen kelen min ye inspecteur général de douane Cheikh Amala Diallo ye
ni waati na ani chargeru ka tɔnba ye ɲɔgɔn sɔrɔ bolofara minnu bɛ olu kɔnɔna sa n'u bɛ se ka kuma cogo min na Sɛki Amala kɔni nana sa k'a nana ka na u lamɛn sabula baara kan ka taa sira minnu fɛ ani kuntilenna minnu bɛ ale la ani ale yɛrɛ fɛ ka taa ni kow ye sira minnu fɛ ka se k'o ɲɛf'u ɲɛna u fana ka miirinaw n'u ka hakilinaw ye min ani baara kɛcogo ɲuman hakilinaba minnu b'u la ka se ka kɛ bonya ni karama kɔnɔna na ɲɔgɔn bonya a nana ka na u fana lamɛn o la sa min ye douane directeur ye olu fana kɔfɛ transitaire ka tɔnba a y'o fana bisimila chambre de commerce an'olu mɔgɔw fana masalala min ye patronat ye an'olu fana masala kabini alamisa don a yɛrɛ sa k'a fɔ ko ninnu bɛɛ lajɛlen a kɛkun ye min ye yanni baara ka da don an k'an kuntilennaw fɔ ɲɔgɔn ye an k'an baarakɛcogo fɔ ɲɔgɔn ɲɛna Maju Sɛnpara ale yɛrɛ y'a fɔ sa ko directeur de douane ko a kɔni ka kuntilennaw ka ɲi sabula min ye nin ɲɔgɔn lajɛ in ye a b'a to danaya bɛ don ni ɲɔgɔn cɛ baara kɛcogo ɲuman na fɔcogo ɲɔgɔn kɔ a bɛ dugaya la inspecteur fana y'a jira sa k'ale kɔni ka dayɛlɛlen don tuma bɛɛ n'o ye douane directeur inspecteur général Sɛki Amala Jalo k'a ka dayɛlɛlen don u ye waati o waati u bɛ se ka baara kɛ tilennenya ni laadiriya kɔnɔna na cogo min na jamana yɛrɛ bɛ se k'a ka hakɛw sɔrɔ cogo min na u ka baara kɛ o hukumu kɔnɔna na k'o bɛ sɔn ka diya ale ye kosɛbɛ sabula ale ka laɲini fanba o ye fala ye an bɛ taa fan fɛ an bɛ sɔrɔ ka na ni kɔkan kibaruyaw ye Jelema aw minnu b'a fɛ ka voyager k'a sɔrɔ a ma degun sɔrɔ a ka voyage kɔnɔna na compagnie de transport Somatra u y'a kanu ka na ni kari kura caman ye kari minnu dilanna norme kɔnɔna na aw ka lafiya kama a suspension wo a climatisation a siège wo n'i ye kari jɔlen ye foyi tɛ jigin kɔnɔ i bɛ se ka don a kɔnɔna na cogo min na Somatra e ka kari Somatra ne ka kari Somatra anw ka kari o hukumu kɔnɔna na kari ninnu bɛ sira ta don ko don Bamako Segu San Moti Kucala ka taa se Sikaso ma Keɲeba Kita u ma ɲina Yoro di Sahel maaw kɔ ka taa se Kolokani Jijeni fo ka taa se Bɛnma ma Somatra fiɲɛ foroko Somatra ka wuli hɛrɛ la ka se hɛrɛ la Cakɛda mun sigilen bɛ adamaden tɔgɔ la kunnafoniya lakanali kama Mali la n'a bɛ f'a ma ko autorité de protection des données à caractère personnel APDP u kɛlen don ka wulikajɔba daminɛ Bamakɔ suguba kɔnɔ wulikajɔ in laɲini ye jumɛn ka ɲɛfɔli kɛ ka fɛsɛfɛsɛli kɛ ani ka sugukɔnɔmɔgɔw dɛmɛ ka formalité déclarative ka se ka o musaka sara ka sɔn ka wuli ka bɔ o sigiyɔrɔ la formalité déclarative bɛ se ka ta vidéo surveillance kan a bɛ se ka ta gestion clientèle kan a bɛ se ka ta gestion de la paix kan o n'a ɲɔgɔnna caman missionnaire ninnu u labɛnnen don APDP gilet la ka APDP badge d'u ma ka tila ka ordre de mission officiel dilan ka d'u ma formalité déclarative ninnu a musaka bɛɛ lajɛlen bɛ se ka sara trésor paye fɛ trésor paye ye falandɛrɛ dayɛlɛlen ye jamana ɲɛmaaw fɛ walasa jamana kɔnɔdenw bɛ se k'u ka redevance bɛɛ lajɛlen sara ka sɔrɔ k'u ma wuli ka bɔ u sigiyɔrɔ la trésor paye bɛ labaara i ka téléphone ou bien ordinateur fɛ o musaka ninnu saralen a jagoyalen don APDP agent kan u ka reçu d'i ma reçu min sanfɛ i b'a ye i ye musaka min bɔ i y'a bɔ kun min na QR code dɔ b'a la i bɛ se k'o scanner walasa ka a sɛbɛntiya k'a fɔ k'i ka sarali ɲɛna APDP b'a da jamana kɔnɔdenw tulo kan k'u ka agent minnu bɛ terrain kan u labɛnnen don ni gilet ye ka tila ka APDP badge d'u ma ani APDP ordre de mission officiel nin wulikajɔ in fɛ APDP bɛ ka service gɛrɛ jamana kɔnɔdenw na walasa adamaden tɔgɔ la kunnafoniya lakanali bɛ don ba la an ka jamana kɔnɔ dugutigi ni wari dafara e passe d'a kan ka sira di ne ma Sungalo e kungolo ati dugu wari ko o dima fo dugu an dugu dun wara ta de o koni kuma ta la sa e ka sama mɔnɛ to yi i yɛrɛ ta sita sidi ka numéro filɛ nin wari ci wari sera Allo i ye wari sɔrɔ o ɲɛna tiɲɛ yɛrɛ la ko ni sama bɛ maa min ɲɛ ko n komi t'i gosi ngonga sama mɔnɛ i yɛrɛ ta a sɔngɔ ka nɔgɔn ni Mali wari ci sira bɛɛ ye dépôt ye fu ye wari bɛ ci fu ni application ye wa bɔsara ye musaka fitinin ye sama mɔnɛ ji ni courant bɛ sara n'a ye crédit bɛ ta n'a ye sanni feere bɛ kɛ n'a ye sama mɔnɛ nin y'anw maliyɛnw ta ye a y'a si filɛ ka nkalon bɔnda fala ye kɔkan kibaruyaw la an bɛ fɔlɔ ka taa min ye
baara yɛrɛ bɛ daminɛ an yɛrɛ fɛ yan fɔlɔ sabula an b'a dɔn k'a fɔ nin waati na min ye an ka jamana ɲɛmɔgɔ ye an bɔra ka kuma fɔ sisan ale tun bɛ ginɛkaw fɛ yen Mamadu Dunbiya ka wolokansigi baaraw a tun bɛ o la kɔfɛ sa an bɛ se k'a fɔ nin waati na min ye Mali ministre de l'administration territoriale ye ale y'a jira sa ko Sinafiriki kɔni yamaruyalen t'an fɛ yan tuguni min ye bɔlɔlɔ sira fɛ o sira wɛrɛw fɛ o feereli o k'a bɛɛ lajɛlen kɔni kɔnnen don an ka jamana kɔnɔna na yan waleya in ale taara nin kalo in tile 16 ka kɛ ni waleya minnu bɛ olu kɔni kɛlen don ka degun ta ka ɲɛsin Mali jamana ma ani ka ne a daminɛ jamanaw k'olu fana bila ɲɔgɔn na. Conseil des ministres fana senfɛ fala y'a yira la sa k'a fɔ ko drone ko kɔni bɛna don bɛrɛ la an ka jamana kɔnɔ sabula a yira k'a fɔ ko drone sugu bɛɛ lajɛlen bɛ yen o la sa drone minnu kan ka taa yɔrɔ minnu na n'a kan ka baara kɛ yɔrɔ minnu na daminɛ na sigi olu la ka fɛɛrɛ ni dabali bɔ min ye Dawudi ye ale y'o kuma fɔ Conseil des ministres la Mamadu Dunbiya ka golokansigi kuma halisa u bɛ sen na Ugandakaw fɛ yen Uganda kalata ko o banna pewu min ye Yoweri Museveni ye fala ye k'a ye se sɔrɔ dɛ nin y'a siɲɛ 7nan ye sa a kɔni bɛ kɛ jamanakuntigi ye 100-100 buruburu 65 a y'o de sɔrɔ jaabi kunfɔlɔw ye min di Faransikaw fɛ ko min ye sankanso dɔ ye kunun ko a 5nan ko warakatala 4nan kan o waati na ko y'a sɔrɔ maaw kɔni bɛ ɲɔgɔn lajɛ la ye o ko bɛ ka ɲɛ sɛgɛsɛgɛ k'a lajɛ maa minnu bɛ yen n'olu sera ka bɔ waleya in na Greenland ni ale ye Danmarkaw ka dugu ye fala ye nansara jamanaw olu bɛ fɛ k'o fara ɲɔgɔn kan Trump ko f'a ka yɔrɔ in kɔni fara min ye États-Unis kan a kuma martaba bonyanen don kosɛbɛ min ye nansara jamanaw ye olu yɛrɛ bɛ fɛ ka wuli ka jɔ kɛ ka se Irisi ma u ni Irisi bɛ se k'i bolo don ɲɔgɔn bolo cogo min nin waati na Mali Burkina Niger k'a yira la sa k'a fɔ min ye nansaralakaw bɛ n'o ye Union européenne jamanaw ye olu tun ye olu tɔgɔ don lisi la lisi b'a yira sa k'a fɔ ko waribalema ni kurutu ka ca u fɛ yen k'olu jamana 3 tɔgɔ sabanan ka b'o la pewu k'a yira sa k'a fɔ ko min ye Bamajɔlen juguya wale kɛlɛli bɛ ka kɛ jamana 3 in kɔnɔna na kosɛbɛ dunko juguya ni yuruguyurugu ni wari ŋanamu ni Bamajɔlen kɛta na sira fɛ k'o kɔni bɛ ka dɔgɔya jamana in na kosɛbɛ ka tila ka u jamana 3 bɛɛ lajɛlen k'u cɛsiri k'u jija wa min ye nin waati na sa Mali ale ni jamana wɛrɛ bɛ farafinna jamana 6 olu de tɔgɔ bɔra sɛbɛn in na sɛbɛn min b'a yira sa k'a fɔ ko jamana ninnu kɔni u ka dugu kɔnɔna na wulikajɔ ni cɛsiri bɛ ka kɛ ka ɲɛsin Bamajɔlen juguya wale kɛbaaw kɛlɛli ma sira sugu bɛɛ lajɛlen fɛ Burkina Faso b'a la cogo min Mali b'a la Mozambique Nigeria ani Afrique du Sud ni Tanzanie ani Niger ni Cameroun olu de kɔni bɛ nin ko in na nin waati in na wulikajɔ ni cɛsiri ale hukumu kɔnɔna na fala ye an bɛ taa fan fɛ an bɛ sɔrɔ ka na farikolo ɲɛnajɛ kɛnɛ kan. Kunungo kari janvier kalo tile 18 san 2026 Senegalikaw ka ndolacilaw olu ye Coupe d'Afrique ta nin ye atako filanan ye teranga waraw olu fɛ min ye san 2022 tɛmɛnen kɔfɛ sa kunungo wɔlɔfɔw y'u jɔ u jɔyɔrɔ la sabula kabini sanga 94 na farankan kɔnɔna tɛ saba fala ye min ye u ka cɛnbɛ n'o ye Pape Gueye ye ale kɔni de nana i sen don dula kɔrɔ sa k'a dasi ka t'i da ninnu ka celu la cayi bunu ale ma foyi ye o la sa min ye ndolati kɛnɛba in ye n'o tɔgɔ dalen don Mulaye Abdala la a yira sa k'a fɔ ko min ye Maroc kɔni ye ale binna belebele fana ɲɛkɔrɔ k'a yira sa k'a fɔ fala ye min ye ndolati in kɔni ye maa min jɔyɔrɔ bonyana la kosɛbɛ o kɛra Sadio Mane ye Sadio Mane ale ye belebele ye a yɛrɛ ko sa ko nin kubu in kɔni kɔfɛ farafina Coupe d'Afrique kɛnɛ ale tɛna y'o kan Senegalikaw u bɛ se k'u wasa don ale la sa ka waati min kɔnɔ don nataw la fala ye o na kɛ min ye Coupe du Monde nata ye farikolo ɲɛnajɛ in jijara kosɛbɛ Senegali ale ni Maroc tun bɛ fu ni fu la fo kana se waati min na arbitre ale taara VAR lajɛ k'a yira sa k'a fɔ ko penalty ko sɔrɔla mankan jan kɔfɛ Senegalikaw yɛrɛ kun bɛɛ lajɛlen segira ka taa don vestiaire kɔnɔ k'u ti jouer Sadio Mane a yɛrɛ ka laseliw la ko min ye Claude Leroy ye a y'o de ɲininka ale ni u ka ndolatila kɔrɔ dɔ ko ni nin waleya ɲɔgɔnna kɛra ko olu bɛ fɛ a ka kɛ cogo di u k'a ma k'u ka ndola ta k'u ka yɛlɛ ka ndola ta k'a kɛra cogo cogo k'u tɛ nimisa fɛn fosi la a ko la Sadio Mane ka sɔrɔ ka taa joueur nɔfɛ o y'a sɔrɔ entraîneur n'o ye Pape Thiaw ye ale tun y'u bɛɛ lajɛlen la don k'u ti jouer u segira ka na penalty ale nana ta k'a di Ibrahim Diaz ma ale min yɛrɛ ye cɔri dasirangana ye fala ye a y'a ta k'a di cɛ ma de koyi hali ne tɛ nin kɛ e ma a nin da tuguni yan
me ko min nguno ko na ko nduna ka ko me chenye de ko palanga wa palanga de o fana penalty tanjogo be kwa aywa kunu ngoni Ibrahim Diaz ka palanga ma nyabulo wala sa falai Senegal mi yekubuta dollar war million tan no America nga dollar war o ka ngadi alema o ya sa mimbe ni oye Maroc ye ale tay dollar war million nani ye mamunu be nulu sra demi final la falai million fla en Atlantique o be dulu kelengene na bela jilema Coupe d'Afrique wore Joseph Mosef ale mi kafu nyamai akoko ka ngata jamana saba o de la sawo jamana saba fana ulu ka jonjondi uluma Maroc ko fe tukam na wesaka baraka tukumina minye volontaire nye falai akuma ka cha ko chama yira kono ni wati na arbitre ko ni mautara nu to isra sugu bela jilefe nga chesiri ni timinanja ne ka bolon nyumanta ka to fa frayira ga seka ko ode tonu nu bonnyana sabla bolon dam se yoro la pumadola feni fitini ni dobe ulu de be volontaire ko bela jilemba ko ni ye ko inta la sa équipe me no ga équipe ko ni jouer to go nyana ko sebe o kara Maroc ye Marocain fair play o to fe taraka du uluma sabla ko ulu ko nga joueru ulu to nyana ko la to ulu don to nyana tlona wa boto ko fana nyana dula tam piduru ni flying ko na falai groupe dula tam ko fe sa bi keme ani muga ani kelene dona ni ya jatemine saiba ka wasa ko bi fla ani buruburu bi sabane sababu dona kulu folo la ani ye Côte d'Ivoire ta jatemine ak ñu la ka wasa ko bi keme ani tan ko non to ko kun sara ka do Côte d'Ivoire ka o fe wa par ko ñu na fala falai kele ani fu o kara chien segi fu nu fu o kara chien wolovla mi ye carton ko ta fanfela la e jamana mun be carton ko ni chama min dira o kara carton keme nerema keme ani bisegi ani duru mi ye carton rouge sa eko carton era diri la folo falai mamune carton ta katme bela jilenga o ye Mali ni Benin ta tan saba on ta tan nani ngani ye carton rouge fana ta ga jatemine carton rouge tan de dira kene ngai on ta ga tan beta on ta sabai Mali ane saba soro finally Maroc ni fenu nyanche mabsaka min jatemine o ka wasa volontaire bela jilemba ne falai bi terbi la ngana mine ngana o kara Ibrahim Diaz ye ay chelu dasiko nani ke joueur mbe no kara meilleur joueur ye o Sadio Mané gardien min kay ni gardien bela jile ye o Yassine Bounou ye ale Maroc gardien bi fla drone dona ko volontaire wolo la Ademula Lukman ka passe ka ke bi falai ale sra ka o nani ke Coupe d'Afrique ko akene fana kan akara sababu ye fana min ye entraîneur ye no de karamoko ye uluku ka seira Papu Chao ale min ye Lion de la Teranga ye k'ale kɔni de jɔyɔrɔ ɲɛna kosɛbɛ sabula ale sera k'a ka denmisɛnw ka baara kɛ bɔko 7 seko 7 Senegal yɛrɛ fɔlɔ fala ye n'i y'a ta k'a lajɛ a tun bɛ groupe C de kɔnɔna na groupe C kɔnɔna na fana Senegal ye bɔko 3 seko 3 sɔrɔ a ka balontan fɔlɔ ani Sudan ye ɲɔgɔn sɔrɔ 3-1 filanan u y'o kɛ u ni Laginɛ o kɛra Guinée équatoriale tɛ a o kɛra 1-0 ye u ka ndolantan laban sa o kɛra u ni Gambie o kɛra 2-0 ye fala ye o kɔfɛ min ye o kun ye éliminatoire yɛrɛ de o u ka balontan éliminatoire de tun ye n'o tɛ Coupe d'Afrique yɛrɛ kɛnɛ kan 8e de finale la u ni 8e de finale la u ni Sudan de bɛnna 3-1 quart de finale la u ni Mali bɛnna 1-0 demi-finale la demi-finale la u ni Égypte bɛnna fala ye ko 1-0 ko Sénégal kabina bɔra poule kɔnɔ k'a ye 1-0 de kɛ fo kana se finale la u ka kibaruya dilaw ko fala ye ko Benzema bɛ ko in na han ko n'i y'a jateminɛ min ye Sénégali ye a ka Coupe d'Afrique fɔlɔ tali o kɛra février kalo tile 6 san 2022 u ka dege karamɔgɔ min tun b'u kunna waati n'o ye Aliou Cissé ale tun bɛ maillot min don o tun ye numéro 6 ye Zeyn u ka coupe tako filanan o kɛra le 18 janvier 2026 numéro min fana tun bɛ Pape Thiaw kana fala ye o ye 18 ye ale fana ye dege karamɔgɔ ye ko kɛra cogo o cogo wɔlɔfɔw ko Benzema o bɛ a la nin bɛɛ lajɛlen kɛlen kɔfɛ sa fala ye min ye wɔlɔfɔw yɛrɛ fɛ yen a yira k'a fɔ min ye dugudenw ye olu kɔni bɔra kosɛbɛ ka se ka baaraw kɛ k'a yira sa k'a fɔ ko u ka tɔn a ka d'u ye kosɛbɛ u ye ɲɛnajɛw ni fɛnw caman kɛ
kunungo suro yoro chamana Dakar dugu kɔnɔna na ani u ka marabolo caman kɔnɔna na Coupe d'Afrique n'i y'a ta ka jateminɛ fala maa minnu y'a ta ko laban kɛ san 2025 Sénégal ale ye se sɔrɔ Maroc ka 1-0 min ye Côte d'Ivoire 2023 Côte d'Ivoire ye se sɔrɔ Nigeria kan Cameroun 2021 Sénégal ale ye se sɔrɔ Égypte kan Égypte 2019 Algérie ale ye se sɔrɔ Sénégal kan Gabon 2017 Cameroun ye se sɔrɔ Égypte kan min ye 2015 Guinée équatoriale kaw fɛ Côte d'Ivoire ye se sɔrɔ Ghana kan 2013 Nigeria ale ye se sɔrɔ Burkina Faso kan min ye 2012 ye sa Guinée équatoriale kaw fɛ Zambie ye se sɔrɔ Côte d'Ivoire kan Angola kaw fɛ 2010 Égypte ye se sɔrɔ Ghana kan min ye 2008 ye sa Ghana kaw yɛrɛ fɛ Égypte ye se sɔrɔ Cameroun ale kan nin ye équipe 10 laban ye minnu ye Coupe d'Afrique ale ta baara in hukumu kɔnɔna na sa fala ye min ye wɔlɔfɔw fɛ yen u ka jamanakuntigi ale ni u ka premier ministre ani ka fara ministre caman kan u ye ndolata in lajɛ ɲɔgɔn fɛ fala ye kɛnɛ in kan k'a kɛra nisɔndiya dan ye Diomaye Faye ale min ye jamanakuntigi ani Sonko ko bɛɛ lajɛlen y'u sigilen ɲɔgɔn kɛrɛfɛ ka taa ndolata in lajɛ fo ka taa ban ndolata in yɛrɛ jɛmayɔrɔ kɛra min ye fala ye cɛlu dasilen ko Sonko yɛlɛla chaise kan han a tɛ nin ye de ko nisɔndiya k'a barika bonyana ko nin de la farikolo ɲɛnajɛ fala ye a ka fisa jamana ma a bɛ fɛn caman de ban a bɛ maaw ɲinɛ u ka dimi caman kɔ kumu fɛn caman bɛ yen a b'olu ban wa a b'a to hali ɲɛmɔgɔw yɛrɛ bɛ ɲɔgɔn minɛ ka ɲɛ sabula jaabi o fana ye kangarida kan de ye ɲɛmaaw ye bɛn ni kelenya ale sinsinni na k'o de misaliya filɛ nin ye ka kɛ wɔlɔfɔw olu fɛ yen an y'a f'i ɲɛna sa k'a fɔ k'an yɛrɛ fɛ yan fédération malienne de football fala ye maa minnu bɛ yen n'olu ye comité exécutif maaw ye a bɛɛ lajɛlen démissionnera tan kun kɔnna ka walan sɛmɛ kalo tile 13 kuna siningo a yirala sa k'a fɔ a tɔ kun tora vice président ale ni bureau mɔgɔ 3 ye u bɛɛ lajɛlen ka fara bavier kan u bɛɛ lajɛlen ye walan sɛmɛ sisan ministère des sports de kɔnɔnen don yaasa ka se ka FIFA ni CAF ladɔnniya nin baara in na bɛɛ kɔni sigilen don min kan o ye Kɔnɔri sigili ye fala ye Sidibé ye maga sa ale min tun ye papier bɔ k'a fɔ k'u bɛ taa réunion kɛ ko k'a lajɛ ka se ka fédération bureau kura sigi sen kan maa minnu bɔra ko sariya kura u y'ale yɛrɛ wele ko sɛbɛn b'a yira k'a fɔ ko ale yɛrɛ ye secrétaire général ye fala ye k'a kana n'o sɛbɛn ye u y'a bila ka taa ka so bin tɛnɛ u bɛna n'a wele tuguni k'a ɲininka baara tɔ bɛna na kɛ cogo min na ni ala sɔnna a ma min mana na bɔ o kɔnɔna na an na o da bɛɛ lajɛlen ale tulo kan farikolo ɲɛnajɛ dan tɛ balontan dɔrɔn ye fala ye an ka nɛgɛsoboliw n'o ye fédération malienne de nɛgɛsoboli ye olu fana ye wulikajɔ belebeleba kɛ nin waati laban in na min ye nɛgɛsobolilaw ye Siri Bagayogo n'a ka maaw u fana ye u timinanja kosɛbɛ ka se ka baara sigi sen kan sa u ka tɔnba min bɛ yen n'o ye Union cycliste international ye ale kan ka baara minnu kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya ka bɛn san 2030 ma o baaraw hukumu kɔnɔna na sa olu kɔni ye an ka nɛgɛsobolilaw n'o ye Aigle nɛgɛsobolilaw ye olu bisimila secrétaire général n'o ye Sadou Cissé ale tun bɛ kɛnɛ kan jɛrɛn in a kɛra kɛrɛnkɛrɛnnenya la fédération internationale de cyclisme ale ka jabala kɔnɔna na min ye fɛɛrɛba minnu bɛna sigi sen kan nɛgɛsoboli hukumu kɔnɔna na diɲɛ fantan 4 baaraba minnu kan ka kɛ ka bɛn ni san 2030 ye yɛlɛma minnu kan ka don fɛɛrɛ minnu kan ka sigi sen kan Mali yɛrɛ jɔyɔrɔ kan ka kɛ min ye a ko kɔnɔna na yaasa ka se ka baara kɛ ka ɲɛ kosɛbɛ min ye ICI ye ale y'o ko bɛɛ lajɛlen dankɛnɛmaya k'a yira sa k'a fɔ farafinna an fanfɛ bolo fɛ bi Mali nɛgɛsobolilaw bɛ ŋanaminɛŋanaw fɛ o la sa fɛɛrɛ min sigira sen kan san 2030 baaraw kɔnɔna na nɛgɛsoboli yɛrɛ kɔnɔna na diɲɛ kurukara u y'a yira sa k'a fɔ ko Mali ale ni dɛmɛ ka kan sabula cɛsiri ni baara min bɛ ka kɛ ni waati laban ninnu na a tɛ se ka to ten fo min Mali fédération de nɛgɛsoboli u ka se ka dɛmɛ cogo min na kɛrɛnkɛrɛnnenya la baaraw ale n'u ka denmisɛnnin minnu bɛ yen sa n'olu fana u senna ka di kosɛbɛ nɛgɛso la ka fɛɛrɛ sigi u ka se ka taa sajiw kɛ fan wɛrɛw fɛ o laɲini baaraw bɛɛ lajɛlen o kɛra kɛnɛ kan ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la Siri Bagayogo ale de ye fédération de nɛgɛsoboli secrétaire président ye hanfala ye Buguri b'a kɔnɔ Buguri fana b'a la an b'an ka kibaruya kuncɛ ni min ye o man di an balimakɛ a n'an kɔrɔkɛ n'o ye Mohamed Sumare n'ala ale ka kalifa minɛ a la k'a to Marokukaw fɛ yen kunungo u taara bila a dayɔrɔ laban na Ɲamakɔrɔ kaburudon na maa caman baden o de bɔra ka na bɛɛ lajɛlen nana sa ka na seli ka dugawudon kɛ Mohamed ye ko ala k'a dayɔrɔ sumaya sɔgɔmada in na an bɛ ka don kumaso kɔnɔ tuma min na fana an y'a mɛn k'a fɔ ko min ye an dɔgɔnin an terikɛ an'an baarakɛɲɔgɔn n'o ye Seri Jara ye ale tun bɛ renouveau la a tun bɛ farikolo ɲɛnajɛ kibaruyaw di ye nin waati in na a fari tun man da a la kosɛbɛ
ko ala ale fana ka kalifa minɛ ala n'ala sɔnna ma min ye seri ka télévision so tropiki an yɛrɛ n'a bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ kosɛbɛ jani hukumu kɔnɔna na an bɛ dugawu kɛ sa ko ala ka hinɛ ala ala k'a dayɔrɔ sumaya a y'an kɔ kisi min ala ko nɔgɔya n'a bɛ taa jɛmu ala ko nɔgɔya ala k'an yɛrɛ ɲɛ k'an ta don kɔnɔ a k'an bɛn waati wɛrɛ. an ka ɲɔgɔn dɛmɛ ka binŋɛnikɛlaw ni maafalaw ni walijugutigilamaw kɛlɛ a y'anw dɛmɛ an k'aw dɛmɛ ka binŋɛnikɛlaw ni maafalaw ni walijugutigilamaw kɛlɛ n'a ye kunnafoni sɔrɔ binŋɛnikɛlaw ni maafalaw ni walijugutigilamaw kan a ye nɛgɛjuru ci dɛmɛso la nɛgɛjuru sira fɛ wari tɛ sara min na 80 00 11 20 walima 80 00 11 22 walima 98 17 36 75 ngo 98 17 36 45